Aw bɛɛ lajɛlen salamu aleykum. Karamɔgɔw ka karamɔgɔ sera kɛnɛ kan. Karamɔgɔkɛ min n'a bɛ Ala dɔn n'a bɛ kira dɔn. Karamɔgɔkɛ min tɛ kakalama ye. N'i ye diɲɛ ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ karamɔgɔ bɛ yen, kakalama bɛ yen, laji bɛ yen, lɛju bɛ yen, aja bɛ yen, aju bɛ yen. Karamɔgɔkɛ min ko k'ale bɛ diinɛ lase a seko n'a damayira la. Karamɔgɔw ka belebele la belebele. Karamɔgɔ wɛnsɛn, karamɔgɔ wɛnsɛn, wa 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 wa. Sumala lafiri. Karamɔgɔ i ka jama b'a la k'i kɔnɔ. Alhamdulilahi rabbil alamina. Jeli Sarɛ. Naamu. Bi an bɛ kɛnɛ belebeleba kan. Lo lo. Sarɛ. Bi ye don ye. Donba don Ala yɔrɔ. Aa bo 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 ye. Sarɛ. Naamu. Bi an ye wajulu kɛnɛ sigi a ma juguya. I komi an bɛ sunkalo makɔnɔ la. Wuyi wayi. Sukaro t'an na. Sukaro tan duuru la. Jeli Sarɛ bɛ mɔni bɔ. Walahi ni waso koti kɔnɔ. Sarɛ. Naamu. Bi n karamɔgɔ wɛnsɛn sigila. Karamɔgɔ. N b'a la ka na maaw waaju. Diinɛ. Bari Ala ko. Ko n'i y'ale ka kuranɛ kalan k'i kan'i da de dɛ. Ayi. Karamɔgɔ ne y'o de fɔ i tɛ siran dɔn e ye cɛ de ye e tɛ cɛkɛ ni jɛgɛ ye. K'i ka maa tɔw ladɔnniya la minnu t'a dɔn. Kamalenkɔrɔ fila ani tila. A ko filɛ. An b'a la k'i lamɛn. Sarɛ. Naamu. Fɛn dɔ bɛ yen ni silamɛ dɔw bɛ k'u ɲɛ tugu a kan o tɛ ka tiɲɛ fɔ jeunes ye ni karamɔgɔ wɛnsɛn min'o de bara ci. Karamɔgɔ wɛnsɛn a bara ci. I b'o dɔn wa? Ayi. O ye jɛnɛya ye. Karamɔgɔ o man di o man di o man ɲi. Jeli Sarɛ. N ko jɛnɛya man ɲi. Nka a man di. N m'o f'i ye dɛ. Ayiwa karamɔgɔ a ka di. N'a man di e ba taara de e tɛ kɔgɔ dun wa? N bɛ kɔgɔ dun karamɔgɔ baasi tɛ. Jeli Sarɛ. An bɛ waati min na komi sisan. Jeunes camanba de bɛ yen. U bɛ jɛnɛya kɛ. Karamɔgɔ o ye tiɲɛni ye. Jɛnɛya haramu. Ala ko maa o maa i ye jɛnɛya kɛ ko kelen kɛ. San 10 san 100 i bɛ san 100 kɛ Ala ta jurumu yafa i ye. Karamɔgɔ hali n'i m'a dabɔ a kama. Hali n'i m'a dabɔ a kama. An bɛ waati min na komi sisan. Ala ka yafa bɛɛ ma. An bɛ sunkalo makɔnɔ la. Siga t'a la. Jeunes bɛ nin waati de wele ko finali. Karamɔgɔ o tuma bɔlɔntan don wa? Jɛnɛya finali kɛ. Mun? Jɛnɛya finali. Finali bɛ bɔlɔntan na demi finali kɛra la fo ka se finali ma. U bɛ finali k'a la. A dɔw bɛ appartement ta. Ni min tɛ appartement ta. I b'a fama bolo o bɛ dɔ wele a ka chambre kɔnɔ. Mais u bɛ taa mun kɛ appartement na karamɔgɔ? U bɛ mun wɛrɛ kɛ janga walaki kɔ Sarɛ. O dun ye jumɛn ye? I dangan den kan kɛ. Karamɔgɔ m'a faamu. I dangan den kan. A bɔ n ka don a la. Karamɔgɔ. Sarɛ. A dɔw bɛ appartement ta. Ni appartement se tɛ min ye, o bɛ chambre ta. Chambre. Ni chambre se tɛ min ye, o bɛ hôtel ta. Nka u bɛ mun kɛ hôtel la yen? Mun bɛ kɛ hôtel la Sarɛ sɛ wɔrɔtilen kɔ. Sɛ kɔni bɛ dun yen, dumuni bɛ kɛ yen karamɔgɔ. Sarɛ. Ne karamɔgɔ wɛnsɛn k'u ma bi. U bɛ bidaya baara la dɛ. Bari u bɛ san 10 kɛ Ala ti yafa u ma. Maa o maa bɛ hôtel ta. Maa o maa i kɛra karamɔgɔ ye o, i kɛra jeune ye o, i kɛra cɛkɔrɔba ye o, i kɛra maa nasuguya o nasuguya ye. Bilahi n'i ye hôtel ta ka taa jɛnɛya k'a kɔnɔna na. Ko b'i ɲɛsinin dɛ. Karamɔgɔ. Wa jɛnɛya kɛko kelen. A kɔlɔlɔ ka bon dɛ. Karamɔgɔ. I bɛ cɛ caman ye. O dawulaw bannen don. I bɛ cɛ caman ye. U tɛ se ka don da la. I bɛ cɛ caman ye. U bɛ wari sɔrɔ bi sini a bɛ taa foyi t'a kɛ ni jɛnɛya tɛ. Karamɔgɔ e ko siɲɛ kelen dɔrɔn. N'i ye siɲɛ 2 kɛ dun? N'i ye siɲɛ 2 kɛ o kɔni e ni o ye ni Ala ko bannen de ye. Karamɔgɔ Ala ka yafa n ma. Ayiwa bi walanda kun y'o ye. Cɛ o cɛ. Muso o muso. N balimamuso an ye n lamɛn. N'a bɛ ko o ko kɛ a y'a kɛ Ala sariya kan a kana jɛnɛya kɛ dɛ. Ni cɛ o cɛ o nɛgɛ k'aw bila jɛnɛya la a bɛ k'aw bila Ala ko ta la. Nka karamɔgɔ muso minnu bɛ cɛw provoquer dun? Muso minnu bɛ cɛw provoquer olu tɛ olu ye sitanɛdenw ye. Karamɔgɔ Ala ka n'u cɛ janya. Amina yarabi. Sarɛ. Naamu. Sisan an bɛ maaw labila. Maa min bɛ fɛ k'i haminata fɔ. Ou bien haminako gɛlɛman bɛ maa min na. Walima maa min ma yɔrɔ min faamu diinɛ la. Ne karamɔgɔ wɛnsɛn bɛ yan k'a lakile. Ayiwa karamɔgɔ tulo b'i la. Ɲininkali bɛ ne bolo. Baasi tɛ an b'i lamɛn. Dɔ bɛ ne yɛrɛ fɛ. Bon komi olu y'an balakaw ye an k'a to ale k'a ta fɔ. Ayiwa karamɔgɔ. O tɔ la ni bingali kɛra muso minnu kan dun k'a sɔrɔ i m'a dabɔ a kama. Sarɛ. Naamu. Nin yɔrɔ in de bɛ wele ko masiba. Ayiwa ni binganni kɛra waliden min kan. Fo n'a y'a sɔrɔ i y'a cɛ encouragé a baara la. N'i m'a cɛ encouragé a baara la, a jurumu kisɛ kelen t'i kan. Karamɔgɔ. Nka n'a dɔjala i yɛrɛ ye. O y'a jurumu kɛlen ye moitié moitié. Aa moitié moitié Ala kana an taw ko ye. Amina yarabi Sare. Jɛnɛya man ɲi Sare. Karamɔgɔ ne bɛ se ka n ta kɛ sisan. Baasi tɛ an b'i lamɛn. Ne bɛ fɛ k'a dɔn o. Karamɔgɔ minnu bɛ taa hôtel ni boîte la, olu ka kisa bɛ cogo di? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Karamɔgɔ. La ilaha illallah. O ye masiba ye. Sare. Diɲɛ banna. Karamɔgɔ i tɛ kakalama ye. Jeli Sare sa. I ye karamɔgɔ o karamɔgɔ ye. Walima maa o maa de bɛ yen k'i ye karamɔgɔ dɔ ye ko karamɔgɔ do k'a taara hôtel la ka taa sankuru ta walima a taara hôtel la waliden dɔ b'a nɔfɛ n'a bɛ saya minɛ a k'a da k'a kan tigɛ. I ko mun? N'a bɛ saya minɛ a k'a da k'a kan tigɛ jurumu foyi t'o kɔnɔ. O karamɔgɔ sugu o ni fagali ka kan. Sare karamɔgɔ de kan ka kɛ exemple ɲɛnama ye ka jamanadenw ladi ni karamɔgɔw yɛrɛ taara hôtel la olu kan ka faga de. Siga t'a la. O tɛ karamɔgɔ ye kakalamaw ye. Walahi o ye kakalama ye. Maa dɔw de kɛlen don k'an ka baara tiɲɛ. Walahi tiɲɛ. Sinon karamɔgɔw bɛ yen wa kakalamaw bɛ yen. Karamɔgɔ e y'a lakika ye. Hali laji bɛ yen wa laju bɛ yen. Siga t'a la. Baasi tɛ o cɛ ka kunnafoni a ɲaamina. Ayiwa i ka ɲininkali jaabi la. Ayiwa o faamuyara jama silamɛw a ye n'an ka nin video in lajɛ dɛ a ye na nin video in lajɛ. Ne ko n'a man di an t'a to yen. Ayi ne tɛ nin na dɛ. An ka taa. Le monde part en couille. Mun kɛra? Silamɛw.